Radio Jolibaga lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛn ani maabakɔrɔba an minnu bɛ k'an lamɛn Bamako yan 105.0 an minnu bɛ k'an lamɛn Segukaw fɛ yen limanaw radio Joliba fiɲɛ siraw kan ye 100.1 min ye Sikaso an tɛ ɲinɛ aw fana kɔ 103.8 nin bɛ radio Joliba fiɲɛ siraw ye limanaw min y'an ka bɔlɔlɔ sanfɛla fana ye n'o ye Joliba FM ye ale page Facebook an b'o kan nin waati in na direct la ka taa se Joliba FM an ka page YouTube kan limanaw min ye radio Joliba fana bɛ lamɛn nin waati in na Canal Plus sanfɛ i mana awa numéro 866 n'i y'o kɔri i bɛ an sɔrɔ yen nɔ limanaw min y'aw ka jɛmukan ye min bɛ sigi aw ye don o don laadala jɛmukan don min bɛ awa kunnafoni di sɛbɛnw kɔnɔ kuma lakaleli kofɔ limanaw anw tɛna saliya o la fiyewu sabu min ye kunnafoni di gafew ye o ye kunnafoni fana ɲiniyɔrɔ de ye kunnafonidila minnu bɛ wulikajɔ kɛ don o don ka jamana kunnafoni ɲini k'a fasiri a bɛ fasiri kan wɛrɛ la nka anw ka baara ye ka se ka a bamayɛlɛma aw ye bamanankan na sabu ni bamanankan fɔra Mali kɔnɔ ka ban maliden cɛ ni muso caman bɛ o mɛn o kuma na an na lakale o la limanaw ni an sigilen o de kɛnɛ kan bi ye awa araba ye min bɛ décembre kalo ko fɔ ale ye tile 18 sɔrɔ san 2024 limanaw min ye jɛka baara ye Musa Sanogo ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la radio fan fɛ k'an bila an ka awa min ye bɔlɔlɔ sanfɛla la n'o y'an ka page Facebook ye o ye Augustin Isubi min ye Musa Hayidara Lamine Kulubali awa Isuf Sangare awa fo ka taa se Isa ma olu bɛ k'an bila an ka bɔlɔlɔ sanfɛ ni y'an sigilen o kɛnɛ kan maa min bɛ ka kunnafoni lase aw ma ne tɔgɔ ye Amadu Jalo limanaw an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila gafe olu lakalili kɛnɛ kan gafe minnu n'an gɛrɛjɛgɛ donna olu la bi sɔgɔmada in na Nouvelle Horizon bi yan l'Indépendant bi yan min ye l'indicateur du renouveau ale bi yan nɔ le soir de Bamako limanaw ni fasidi sɛbɛn damadɔ an bɛna ninnu lakale sisan aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na jamana kunnafoni la o kuma na an b'a fɔ ɲɛna aw danse gafew bi yan gafe min n'an b'a daminɛ o la o ye ɲɛdankura Nouvelle Horizon limanaw ale ka dakun fɔlɔ la a ko min bɛ sɛgɛsɛgɛli min n'o kɛra jamana cakɛda min sigira ko ka yuruguyurugu ani ka banaya farida suko ani dugusajɛ cɛ Mali foroba cakɛlaw olu ka baarakɛyɔrɔw la limanaw o ko de ma ko office central de lutte contre l'enrichissement illicite limanaw a ye jate dɔw bɔ ka da kɛnɛ kan jate ninnu kɔni bɛ maa yɛrɛ hali n'a sɔrɔla a tɛ maa jigi ban Mali ko la nka a bɛ maaw a b'a yira k'a fɔ Mali kɔnɔ bi fɛn min ɲɔgɔn ɲɛnen bɛ o ye yuruguyurugu ye ani surafɛn minɛ o la sa OCLEI ka sɛgɛsɛgɛli min kɛra ko k'a daminɛ san 2005 ka n'a bila san 2019 na limanaw ko Mali jamana awa an kun kan ka nafolo min sɔrɔ faso kun kan ka nafolo min sɔrɔ ka baara kɛ n'a ye limanaw miliyari 1,260 1266 miliyari limanaw o tɛ nafolo denni ye dɛ miliyari yɛrɛ kelen bɛ cogo di fo o 1,260 limanaw ko o de ma se ka sɔrɔ Mali fɛ awa san 2005 ka n'a bila san 2019 na awa sɔrɔbaliya wɛrɛ tɛ dɛ ko min ye yuruguyurugu ye limanaw ani surafɛn minɛ awa o de kɛra sababu ye ka jamana bali ka nin nafolo kofɔlen sɔrɔ nka limanaw n'i ye nafolo in lajɛ a kun bɛ se ka ko caman kɛ fasiri y'a ɲɛfɔ cogo min na Nouvelle Horizon a ko nin nafoloba min filɛ nin ye a kun bɛ se ka kɛ ka kɛnɛyasow yɔrɔ o ntanya bɛ an ka jamana na bi n'i y'a lajɛ kɛnɛyaso 264 ɲɔgɔn na k'a kun bɛ se ka o dilan i n'a fɔ n'i y'o sanga kɛnɛyasoba min bɛ Bamako yan n'o Hôpital du Mali ye n'i y'a sanga o ma o ɲɔgɔnna 264 ni nafolo in kun sera ka sɔrɔ limanaw n'i y'a lajɛ babili min fana n'o ye babili sabanan ye n'o ye 3e point ye o ɲɔgɔnna 42 ko ni nafolo in kun ma tunu nin cogoya la limanaw k'a kun bɛ se ka 3e point ɲɔgɔnna o 42 dilan a Mali kɔnɔna la yan bamananw ko ten ko n'i y'a mɛn hali a kun ka kɛ tan o y'a sɔrɔ a tiɲɛna ka ban limanaw nin kɛra tiɲɛnifɛn ye ka ban office central de lutte contre l'enrichissement illicite kunungo tarata décembre kalo tile 17 ale ka sigi dɔ senfɛ n'o ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ ye atelier de sensibilisation limanaw o kɛnɛ ka ye n'i y'a lajɛ min ye polisi ɲɛmɔgɔw ye olu tun b'a kɛnɛ kan limanaw ka taa se finitigi ɲɛmɔgɔ wɛrɛw ma a kun de ye ka se ka olu fana finitigi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ n'o ye polisilakaw ye gendarmerie ni douaniers k'a f'u ɲɛna k'a fɔ yuruguyurugu min bɛ senna nin ye olu de jɔyɔrɔ ka bɔ a kɛlɛli la kosɛbɛ limanaw n'i y'a lajɛ OCLEI maa min tun bɛ ka OCLEI jɔyɔrɔ fa a ko kɛnɛ kan n'o ye Seyidina Umaru Jara ye a ye hakililajigi kɛ a ko nin atelier min filɛ nin ye limanaw a kun de ye min ye
ayiwa o tile ye ale ni maa minnu bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ finitigiw ani société civile u fana jɔyɔrɔ de bɛ yuruguyurugu kɛlɛli la sabu nin kunnafoni min dilen filɛ nin kan ka maliyɛn yɛrɛ jatigɛ kosɛbɛ sabu n'a fɔra k'a fɔ ko ayiwa san joli joli limanaw ko Mali nafolo de bɛ ka taa maa damadɔ de jufa kɔnɔ walima maa damadɔ de bɛ ka i bolo biri jamana nafolo kan o dun kun kan ka maa miliyɔn hakɛ joli mago ɲɛ yɔrɔ a ma dabɔ o kama o de la ko o tile ko a ye jate min bɔ n'i y'a lajɛ san 2021 yɛrɛ la ko u ka laɲini n k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli min kɛra n'o ye enquête technique ye o b'a yira k'a fɔ ko an ka jamana cakɛda dɔw bɛ yen i n'a fɔ douane polisilakaw ka taa se Mali kiiritigilamaw ma limanaw ko olu de ni yuruguyurugu kuma fɔra i b'a sɔrɔ a kuma bɛ munumunu olu de da fɛ kosɛbɛ o la sa jate dɔw bɔra yan jate minnu b'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ douane la ko n'i ye yuruguyurugu munumunu zalo lajɛ a bɛ munumunu min kɛ olu da fɛ 100 o 100 76 o ye sariya tigilamaw ye min ye polisilakaw ye limanaw o ye douaniers ye sa kɛ min ye justice ye n'o y'an ka jamana sariya tigilamaw ye 100 o 100 yuruguyurugu la olu sen b'a la 74 min ye impôt ani polisi ye sa ko olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen 100 o 100 72 o b'a yira k'a fɔ yuruguyurugu mana kɛ cogo o cogo ninnu jɔyɔrɔ bɛ bonya nin hakɛ de la office central de lutte contre l'enrichissement illicite n'o ye OCLEI ye a ko dossier min fana ni k'a daminɛ san 2019 na ka n'a bila san 2023 la i kɔrɔ dossier 29 ɲɔgɔn na o sɛgɛsɛgɛli kɛra u fɛ o dossier 29 na limanaw a jirala k'a fɔ ko n'i y'o dossier lajɛ CFA wari miliyari 25 ani murumuru 5 k'o fana de ma taa yɔrɔ la n'i y'olu lajɛ ko so 136 ɲɔgɔn na ka taa se min ye terrain langolow ma minnu ma jɔ o 368 limanaw ko o fana yurugula OCLEI ka ɲɛfɔli la n'i y'o fara miliyari 1,266 in kan limanaw OCLEI ka ɲɛfɔli la o b'a yira k'a fɔ yuruguyurugu kɔni ɲɔ ɲɛni Mali kɔnɔ yan a bɛ fɔ da de la n'o tɛ a baara bɛ kɛ dɛ don o don ka se ka baara in kɛlɛ o de la sigikafɔ min kɛra kunungo tarata wele bilala min ye lakana tigilamaw douaniers ni polisiw ni impôt baarakɛlaw sabu a fɔra k'a fɔ yuruguyurugu kuma mana fɔ ka ban i b'a sɔrɔ olu de a bɛ munumunu olu de da fɛ kosɛbɛ o de ye kunnafoni limanaw nouvelle horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ min ye bunahadamadenya hakɛw olu lafasali ko la maa min bɛ yen n'ale sugandira diɲɛ tɔnba fɛ ko ale ka Mali ka bunahadamadenya josariyaw jateminɛ kɛ n'o ye expert indépendant des Nations Unies ko a bɛ taamala Mali kɔnɔ yan n'i y'a lajɛ nin cɛ min filɛ nin ni diɲɛ tɔnba ye a sugandi ko a ka Mali ka bunahadamadenya josariyaw olu baaraw larabe ko a bɛ taamala Mali kɔnɔ yan taama in limanaw a bɛ don hokumu kɔnɔna la o ye k'a fɔ Mali nin waati in na a jiralen bɛ k'a fɔ ko an ka jamana min ye josariyaw ye ko sen de bɛ ka tereke a kan fasiri b'a ɲɛfɔ cogo min na o la cɛ min tɔgɔ ye ko Eduardo González Gueva ni a sugandira mɛ kalo tɛmɛnen san 2024 la diɲɛ tɔnba fɛ ko a bɛ taamala Mali kɔnɔ yan ka daminɛ décembre kalo tile 16 ka taa bila tile 20 na san 2024 taama in bɛ don hokumu kɔnɔna la n'o ye Gueva ye o de ye k'a fɔ ka na i ɲɛ da Mali josariya ko kan ani ka kibaruyaw ta a ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ o tɛmɛna ni min bɛ n k'a fɔ Commission nationale des droits de l'homme n'o ye CNDH ye o fana ye cakɛda ye min bɛ josariya ko lafasali la an ka jamana kɔnɔ a n'olu ye ɲɔgɔn ye limanaw n'i y'a lajɛ hali min bɛ Conseil des droits de l'homme Organisation des Nations Unies ale ka rapport ba min na sɛbɛn don min bɛ bɔ san o san o kɔnɔna la limanaw a jirala k'a fɔ ko kɛnyɛrɛ cakɛdaw n'o ye ONG non gouvernementales ye olu minnu sigilen bɛ bunahadamadenya josariya ko jateminɛ la a jirala k'a fɔ ko binkani wale Mali kɔnɔ yan a ɲɔ ɲɛnen bɛ limanaw binkani wale minnu bɛ tɛmɛ cɛnimusoya siraw la maaw ka hakɛ to ani binkani wale minnu bɛ bɔ hali finitigiw yɔrɔ ka ɲɛsin sigidalamaw ma limanaw o n'a ɲɔgɔnna caman ko min ye Eduardo González Gueva a bɛna i ɲɛ da nin bɛɛ lajɛlen de kan
yɔrɔ nin waati in na limana u tɛgɛden kɔni ɲɛsinna Mali ma kosɛbɛ diɲɛ tɔnba in fɛ Conseil des droits de l'homme limana ka se ka ko bɛnkanni wale minnu tara ka ɲɛsin buna hadamadenw ma hali Mali finitigiw n'o ye force de défense et de sécurité ye ko hali jalaki dɔw binnen bɛ olu kan diɲɛ tɔnba ka rapport ninnu fɛ o bɛɛ lajɛlen de b'a yira k'a fɔ limana ko min ye diɲɛ tɔnba ka nin ciden ye a nana ka nin ɲɛ da nin bɛɛ lajɛlen kan n'a sɔrɔla kuma minnu fɔra ni tiɲɛ b'a la walima ni tiɲɛ tɛ a la yɔrɔ san 2024 k'a sɔrɔ ni cɛ in ma sugandi maa min tun bɛ nin jɔyɔrɔ in na o ye Alioune Tine de ye Alioune Tine kun ye nin kuma fɔ waati dɔw la a ka sɛbɛnniw kɔnɔna la ko jo sariya Mali kɔnɔ buna hadamadenw ka hakɛw ani hali kanabila liberté d'expression Mali la yan ko gɛlɛyaba de bɛ a ko la nin waati laban ninnu na cɛ min filɛ n'ale sugandira n'o ye Eduardo Gonzalez Saguieva ye ale ka tile fila taama min filɛ Mali la yan a nana lajɛ ko in bɛ danga min na ka ɲɛ d'a kan n'a sɔrɔla min bɛ jamana yɛrɛ ko fɔ n'a sɔrɔla jɔn bɛ a jɔyɔrɔ la n'o ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jo sariya n'a kɛnden fankelen ko ye limana kunnafoni de ye nin ye l'indépendant an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la n k'a fɔ nouvelle horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko l'indépendant limanaw an bɛ don ale kɔnɔna la l'indépendant y'a yira k'a fɔ kuma min bɛ yen n'a kun madara bi ko ji tɛ ka da a sɛnɛ kan kokura n'i y'a lajɛ jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ n'o ye Karimu Keyita ye limanaw Karimu Keyita min n'a tɔgɔ bɛ kunnafonidila min n'o ye Birama Ture ye Birama Ture ka tununi ko dɔw yɛrɛ ko Birama Ture fagara de limanaw a mana kɛ cogo o cogo Birama kɔni tununa maaw la fo ka se waati jan de ma Karimu Keyita jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ ko a tɔgɔ bɛ ko in na nka Karimu fana wulilen bɛ bi ka maa wele bɔgɔ jeninen kan n'o ye Reporters sans frontières ka kunnafonidila dɔ ye a jirala k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan ko in ji bɛ ka da a sɛnɛ kan l'indépendant ka kunnafoni b'a ɲɛfɔ cogo min na bi n'i y'a lajɛ yɔrɔ Reporters sans frontières ka kunnafonidila in dɔrɔn tɛ hali Mali kunnafonidi sɛbɛn dɔ bɛ yan n'o ye Sphinx ye o ɲɛmɔgɔ n'o ye Adama Darame min ye jamana yɛrɛ bila nin ko in kelen in kama k'a sababu kɛ Karimu ka wulikajɔ ye ka ɲɛsin Adama Darame ma. L'indépendant y'a yira k'a fɔ ko bureau d'investigation de Reporters sans frontières n'o ye Arnaud Froger ko ale ka kiiri da donna la kunungo tarata décembre kalo tile 17 17e chambre de tribunal judiciaire parikaw fɛ yen a jirala k'a fɔ ko min bɛ Karimu Keyita ko fɔ ale de ye ni cɛ in wele bɔgɔ jeninen kan jamanaw k'a fɔ ko jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ Ibrahim Bokar Keyita ko min bɛ kunnafonidila n'o ye Birama Ture ye ale ka fagaliko la yɔrɔ Reporters sans frontières Birama Ture ka koɲɛ Reporters sans frontières ni kunnafonidila y'a kuma fɔ ka wasa don a la Reporters sans frontières y'o kunnafonidi sɛbɛn dɔ ye walasa sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra Reporters sans frontières fɛ RSF jamanaw ka yira k'a fɔ ko min ye Birama Ture ye ko san 2016 yɔrɔ ale kun ye min ye jateminɛ dɔw fara ɲɔgɔn kan jateminɛ minnu bɛ yen n'o ye sɛgɛsɛgɛliw ye maaw ka dalu minnu dira u ma ko Birama Ture kunnafoni b'a ɲɛfɔ cogo min na ko Birama Ture ko an kɛ a fure jamanaw n'o y'a su ye ko o kun bɛ dɛbɛ dɔ kɔnɔna la fini jɛma dɔ kun bilalen bɛ o kan o kɛra san 2016 waati k'a bilala min ye mobili dɔ ne ye pick-up dɔ o kɔfɛ jamanaw ka fini jɛma k'o lamunumunu ko ka labɔ sécurité d'état fɛ n'o ye DGSE o waati la jamanaw k'a labɔ o y'a sɔrɔ Karimu Keyita yɛrɛ jɔlen bɛ min ye maa min bɛ DGSE ɲɛmaaya la waati la Musa Jawara ale yɛrɛ jɔlen bɛ Karimu n k'a fɔ Birama Ture a fure bɔra nin cogoya la ka taa Reporters sans frontières de ye nin fɔ limanaw ko nin kɛra nin cogoya la halisa o sɛgɛsɛgɛli minnu ni o tugutugura ɲɔgɔn na
a jarala k'a fɔ ko awa min ye awa a waati la Birama Ture k'a kun bɛ ka ayiwa kunnafoni dɔ de sɛgɛsɛgɛli kɛ a na kɛ Karimu Keyita awa a na kɛ ani muso dɔ n'o ye Karimu Keyita yɛrɛ teri dɔ o muso k'a kun bɛ ka sɛgɛsɛgɛli de kɛ o ko la o ko de nana bɔ Birama Ture da ko a ma bɛn min ye RSF ye awa ale kɔni ko nin ko in na ale kɛlen kɔ k'i da don ni kunnafoni na ko a na kɛ ko awa Karimu Keyita tuma bɛɛ a na bagabagali wale ta ka ɲɛsin olu ma fo ka na se nin waati ninnu na plainte min kɛra ka ɲɛsin min ye Tribo Bulletin ma min ye directeur général RSF a y'a yira k'a fɔ ko olu tɛna u yɛrɛ to Karimu Keyita kɔni bolo a ka olu awa kɛ bolokɔnɔmaa ye tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ Karimu Keyita de bɛ Reporters sans frontières kɔ bugubugubugu k'a fɔ ko a na u kɛ tan walima a n'u wele bɔgɔ jeninen kan o kuma min fɔra nin ye Reporters sans frontières y'a yira k'a fɔ ko awa hali n'a sɔrɔla u ka kunnafonidilaw welela awa Paris a kiiribulon ɲɛma u ka avocat min n'o ye Emmanuel Daoud ale y'a yira k'a fɔ kunun kiiri min kɛra k'a kɛra sababu ye Reporters sans frontières kɔni tiɲɛ fɛn fɛn yɛrɛ b'a bolo nin ko in na sa awa a na o da kɛnɛ kan tiɲɛ ninnu sabu u ye sɛgɛsɛgɛli fɛn fɛn kɛ sɛgɛsɛgɛli ninnu dalu de b'u bolo maaw de sɔrɔla min ye awa seereyaw di u ma seereya minnu b'a yira k'a fɔ Birama Ture fagara de wa ko Birama Ture ayiwa a tununa nin cogoya la sabu kunnafoni dɔw tun b'a bolo kunnafoni minnu n'o bɛ Karimu Keyita kunkanko kumaw la n'o ye awa ani maa wɛrɛ cɛ ko olu kɔni dalen bɛ Reporters sans frontières ka avocat de bɛ ka nin fɔ nin cogoya la k'u dalen bɛ awa sariya la sariya n'a kiiri tigɛ a cogoya la limanaw ko n'i y'a lajɛ kabi san 2016 fo ka na se sisan ma awa wuladaani fɛ janvier kalo tile 29 san 2016 awa a jarala k'a fɔ ko Birama Ture yɛrɛ k'a kun bɛ awa a kun taara ayiwa a yɛrɛ ka kɔɲɔ de kun kan ka kɛ limanaw a taara o ko tɔw laban o ko tɔw labanni yɛrɛ de senfɛ Birama kɔni tɛgɛ kɛra la maa t'a dɔn a tɔ kɛra cogo min na halisa limanaw o de ko bɛ dibi la maa min tɔgɔ bɛ a ko la bi o jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ ye n'o ye Karimu Keyita ye o Karimu Keyita yɛrɛ ni Reporters sans frontières maaw bɛ ɲɔgɔn na o yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali kunnafoni sɛbɛn min bɛ anw fɛ yan n'o ye awa directeur de publication Sphinx Adama Darame min n'ale ye jamana yɛrɛ bila nin ko kelen in kama limanaw min ye kunnafonidila min n'o kun bɛ ayiwa Express Paris n'o ye Vincent Hugues ye ninnu bɛɛ lajɛlen awa ko dantɛmɛ wale taara ka ɲɛsin u ma min ye ayiwa Karimu Keyita fɛ limanaw an b'o danga de la an bɛ waati min na ko sisan ko décembre kalo la san 2022 Karimu Keyita yɛrɛ mandat d'arrêt international dara ka nin ko in na nka hali sisan limanaw ko sariya ma se ka o ko wuli ka bɔ yen Karimu Keyita kɔni bɛ halisa a senfɛ ka taa nin ko in na limanaw kunnafonidi ko nasira la halisa nin ye anw yɛrɛ kungo ye l'indépendant da donnen b'a la limanaw Joliba TV News n'o ye Joliba Jabarani ye haute autorité de la communication limanaw yɔrɔ ale kun y'a fɔ de ko a bɛ Joliba TV News Jabarani datugu nka datuguli ma bɔ limanaw a kɛra ɲangini de ye n'o ye ka Joliba Jabarani fiɲɛsiraw minɛ fɔlɔ limanaw ko awa haute autorité de la communication awa ko a ye Joliba TV News a Jabarani ko a y'a datugu fɔlɔ kalo 6 o na da awa Joliba Jabarani kunna awa a tɛna ayiwa baara kɛ o kalo 6 kɔnɔna la hakilila jiginna kabi novembre kalo tile 26 tɛmɛnen na limanaw kunnafoni bɔra ka bin k'a fɔ ko min ye awa Joliba TV News ye a ɲɛmɔgɔw yɛrɛ welelen ka taa awa ka u ɲininka u dalakan na limanaw awa kunungo kunnafoni fana bɔra ka bin indépendant y'a ko k'ale yɛrɛ kunnafoni sɔrɔ da garantilen na n'o ye Joliba ɲɛmɔgɔ dɔw ye k'a fɔ ko awa min ye awa Joliba TV News ye ko a na baara jɔ fɔlɔ kalo 6 o hukumu kɔnɔna la limanaw haki yɔrɔ a kun ye datuguli ko kuma de fɔ ka sababu kɛ ko ani conseil supérieur de la communication awa Burkina Faso olu ka ayiwa cakɛda min b'u ka kunnafoni ko bɛɛ lajɛlen kunna olu ni awa Joliba cɛ gɛlɛya min donna u ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a lajɛ an bɛ don min na ko bi Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw olu ko k'olu ka jamana ɲɛmɔgɔw dɔgɔyara ka sababu kɛ kuma min bɔra Isa Kawujimu da Joliba TV News ale Jabarani ka yan nɔ n'o ye ACRT faso ka wele o ɲɛmɔgɔ novembre kalo tile 13 tɛmɛnen na ko in kɔni bɛ nin dangan de la bi limanaw Mali kunnafonidilaw awa an bɛ nin dangan de la bi ala latigɛ tɛ n'an bɔra yen l'indépendant ka
kunnafoniw halisa an bɛ to a kɔnɔna la limanaw baarakɛla minnu bɛ yen n'o ye fonctionnaire des collectivités ye olu y'a yira k'a fɔ ko nin y'a kalo 24 ye k'olu ka sara tɛ ka kɛ min bɛ syndicat dɔw bɛ yen n'o ye faraɲɔgɔnkan syndicat ye plateforme d'action des syndicats du secteur de l'administration générale PASAG ani ka taa se olu ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu minnu n'o ye syndicat des travailleurs des municipalités du Mali STMM, syndicat national des travailleurs des collectivités territoriales du Mali, Sintrac Mali, syndicat national des agents des collectivités territoriales SNAC. Lemana ko u ye kunnafonidilaw wele dɔgɔkun laban in na k'u ka fɛla fɔ fɛla ye mun ye awa ko foroba baarakɛla minnu bɛ yen n'o ye administration territoriale maaw ye k'u bɛ wele bila jamana faamaw ma lemana olu ka yɔrɔ baara kun ye nafa de ye baara kun ye awa i ka sara sɔrɔ nka ko awa u bɛ fɛ ka baarabila dɔw kɛ ka tugu ɲɔgɔn na awa ka sababu kɛ ko sara tɛ ka kɛ nin y'a kalo 24 ye o la sa syndicat ninnu u y'a yira k'a fɔ ko awa bolonɔbila sɛbɛn kun kɛra olu ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ n'o ye pacte de stabilité sociale et de croissance économique limana o min ni laɲini min kun b'o kɔnɔ o de ye k'a fɔ baarakɛlaw tiɲɛ don hakɛ b'aw bolo aw bɛ se k'a ka hakɛ ɲini nka jamana yɛrɛ bɛ lahala min na jamana ɲɛmɔgɔw kun ye laɲini kɛ baarakɛlaw fɛ u k'a lajɛ u ka jisuma k'u koli ji la u ka jamana yɛrɛ lajɛ an bɛ don min na ko u ka kuma lasela Isa Jara syndicat minnu kun b'a da fɛ n'o ye Ahmed Touré Boubacar Maïga olu y'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la bɛnkan min kɛra bɛn kɛra min kan jɛgɛ ma tila o kan kan dɛ kɔ mɔna kan min kan jɛgɛ ma tila o kan kan n'aw ko an muɲu an ka laɲiniw ka sabati fɔlɔ walima an ka muɲu gɛlɛya min bɛ yen ka se ka lajɛ jamana yɛrɛ kama nka n'a fɔra ko baara bɛ kɛ limanaw kalo 24 o fana sara tɛ di syndicat ninnu n'o ye collectivité maaw ye olu fana ko tiɲɛna ko sera yɔrɔ dɔ la a tɛ se ka bila nin dangan na ko a kɔni bɛ nin dangan de la limanaw min ye budget min bɛ bila collectivité maaw tɔgɔ la olu ka se ka wari ka se ka d'u ma u ka saraw ka se ka di u ma ko a kɛmɛ i b'a fɔ ko fanfila ko sabu administration territoriale olu ni jamana faamaw cɛ n'a fɔra k'a fɔ ko aw y'a ɲini an fɛ an k'an bolo da an dusu kan nka ko kalo 1 o ye tiɲɛ kalo 2 ye tiɲɛ ka b'o la kalo 3 min yɛrɛ fɔra k'u ka indemnité bɛ d'u ma o tɛmɛna bi an bɛ kalo 24 de la collectivité baarakɛlaw ka lafasalikulu y'a yira k'a fɔ ko u tɛna se ka sigi k'o makɔnɔ kalo 24 o kɔni ye lasɔmini sɛbɛn baarabila sɛbɛnw de bila gouvernement ka tabali kan ni u kɔni ka hakɛw ma di u ma assemblée générale in senfɛ k'u na taa baarabila la kunnafoni filɛ nin lemanaw a ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an ko a ma ko l'indicateur du renouveau limanaw maa min bɛ yen n'o ye Bamaci ye n'ale bɛ ka kiiri bɛ cour pénal international ale ɲɛkɔrɔ bi CPI cour pénal international ye diɲɛ kiiribulonba ye min bɛ maa minnu ye damatɛmɛ wale kɛ ka ɲɛsin buna hadamadenw ma limanaw dɔ kɛra an ka jamana kɔnɔ yan cour pénal international ɲɛmɔgɔ n'o ye Karim Kane k'a ye laseli dɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Al-Hassan Ag Abdul Aziz ni police islamique kɔrɔ ɲɛmɔgɔ don Tombouctou ko cɛ in ko a ma bɔ ka yafa deli malidenw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka tɔɔrɔ sera maa minnu ma min ye fasiri l'indicateur y'a yira k'a fɔ Al-Hassan Abdul Aziz ko yɔrɔ a ka kiiri kun tigɛra limanaw kiiri yani kiiri jaabi labanw ka bɔ ko maa min ni jalaki bin'a kan ale tun bɛ se ka laɲini kɛ k'a fɔ ayiwa jalaki min bina n kan ma sɔn jalaki in ma nka yan'a k'o kɛ limanaw k'a ta kɛra yafa deli de ye a ye yafa deli kɛ n'o ye ni jatigɛ walima maakɔrɔ in ye maliden don limanaw cour pénal international kun ye a ɲangi nka limanaw a ka kɔsegili bɛlɛ kɛra mun ye k'ale na yafa deli malidenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tombouctukaw limanaw k'a ka tɔɔrɔ sera Tombouctou ka fɛn fɛn ma k'a daminɛ mai kalo la san 2012 ka n'a bila janvier kalo la san 2013 waatiw la a waati la Tombouctou limanaw Bamaciw firila nin dugu in kan
jamanaw ka misiriw a yɔrɔ sahalenw k'a bɛɛ ci. maa min tun bɛ yamaruya di n'o ye polisi islamique ka nin commissaire in ye, o de ye Al Hassan Ag Abdul Aziz ye. jamanaw cour pénal international de ye jalaki bi a kan o la ko a ka tɔɔrɔ sera maaw ma n'o ye crime contre l'humanité. o dun ye jalaki ye, jalaki min n'a bina i kan a bɛna fɔ e ka tɔɔrɔ sera buna hadamadenw ma. cour pénal international ko ale na ɲangi, o ɲangi min n'o kiiri yɛrɛ tigɛra o dongo ko ayiwa yani Abdul Aziz a ka Hassan Ag Abdul Aziz yana k'a fɔ ko a ma jɛn ni ɲangi ninnu ye k'a ye yafa de deli. jamanaw a bɛ nin cogoya de la san 10 o de kun dara a kunna. yafa in a na minɛ wa walima Tombouctoukaw na yafa wa? kuma b'o dankan de la. kunnafoni filɛ nin ye limanaw l'indicateur du renouveau an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ. n'an bɔra yen kɛɲɛbakaw fɛ yen l'indicateur ka kunnafoniw la ko dugu 10 ɲɔgɔnna min ye dabiya ani genu olu duguw de don minnu ko u diminen bɛ chinois kɔrɔla la bi kosɛbɛ. sabu chinois minnu bɛ yen ni olu de bɛ nin dugu ninnu na sanubɔ la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen. olu u ma dan sanubɔ ba, nka limanaw kana n ka dugu jukɔrɔ nafolo bɔ n yɛrɛ t'a nafa sɔrɔ. yɔrɔ a ma dabɔ o kama. a jirala k'a fɔ ko commune min n'o ye genu ani dabiya commune ye olu dugu 10 ɲɔgɔnna de bɔra tarata décembre kalo tile 10 tɛmɛnen na ka wulikajɔ kɛ ka nisɔngoya taama kɛ ka yira k'a fɔ ko u ka sanuw bɛ ka bɔ. limanaw sanu ninnu a bɛ ka bɔ cogoya la, nka a tɛ ka da u ma, u ka sigida de bɛ ka tiɲɛ. wa limanaw sanu yɛrɛ a nafa foyi tɛ ka se u ma bi. o de la min ye Kɛɲɛba ale kunnafoni sira dɔ bɛ yen n'o ye Kɛɲɛba kunnafoni ye. ale ka ɲɛfɔliw la ko maa minnu bɔra nin ye taamakɛla ninnu u y'a yira k'a fɔ ko sɔrɔ nafa foyi tɛ se olu ma nin waati laban ninnu na chinois ka sanubɔ sababu la. ko n'a fɔra k'a fɔ chinois u bɛna sanu bɔ u t'a bɔ sariya kɔnɔna la. Kɛɲɛba kunnafoni sira min n'o ye Kɛɲɛba kunnafoni ye ko taamakɛla ninnu y'a yira k'a fɔ ko lakana yɛrɛ foyi tɛ ka kɛ a ko siratigɛ la. ninnu kɔni ta kɛn bɛ n'o ye chinois ninnu ye u bɛ sanu bɔ k'a bɔ ka taa n'a ye cogoya min ka d'u ye. dugudenw kɔni sigin bɛ olu ta kɛn bɛ an ɲɛ b'a la ye a nafa foyi tɛ se olu ma. o de la min ye commune Genu commune ani dabiya commune olu maaw de wulila sa k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ka sanu bɛ bɔ ka taa n'a ye fo a hɛrɛ dɔɔni ka se olu ma. Y Dunbiya limanaw ale de ye a fasiri kɛ. n'an bɔra yen limanaw narakaw fɛ yen a jirala k'a fɔ nin y'a dɔgɔkun 2 ye nara olu ka kalansow datugulen bɛ k'a sababu kɛ lakɔli karamɔgɔw ka baarakɛbaliya ye. synergie régionale des syndicats d'enseignement min bɛ nara k'u kɛmɛ ka baara jɔ ko kabi décembre kalo tile 5 tɛmɛnen baara jɔlen bɛ. o la sa ninnu fana ka baara jɔ tɛ dɔwɛrɛ ye o limanaw wariko de don. min bɛ tali kɛ subvention min bɛ di école communautaire ma. n'i y'a lajɛ dugu minnu bɛ n'o ye Alahina, Dɔgɔfiri, Ɲamana, Falu, Koronga, Genebe, Wagadu ani Nara. ni lakɔli karamɔgɔw de y'a yira k'a fɔ ko u ye fara ɲɔgɔnkanba dɔ kɛ n'o kɛra novembre kalo tile 14 tɛmɛnen na ko ka laseli kɛ ka ɲɛsin Nara ale gouverneur ma marabolo ɲɛma k'a fɔ a ɲɛna ko a bɛ kalo 3 bɔ sisan avril kalo, mai ani juin. o kalo la ko subvention min kan ka di u ma n'o ye wari ye u ka saraw don ko a tɛ ka di. nin y'a kalo 3 ye olu bɛ nin lahalaya kɔnɔna la. o de la sa ko dɔgɔkun 2 ɲɔgɔnna u kɔni ye baara jɔ fɔlɔ yanni u ka wariw ka di. o b'a yira k'a fɔ kalan kɔni tɛ ka kɛ nin waati in na Nara. an bɔra ka marabolo minnu fɔ sisan limanaw kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ l'indicateur kɔnɔna la bi aw bonya bɛ a la. ayiwa limanaw waati n'a ka waati o tuma na an na a kuncɛ teliya la ni soir de Bamako ka ni kunnafoni ye min ye soir de Bamako ye a ko yɔrɔ a kun fɔra k'a fɔ maaw ka taa u ka pisiw olu lakodɔn. ni i ka pisi b'i bolo i ka t'i tɔgɔ sɛbɛn a ka fɔ ko nin ye karisa ta ye min bɛ tali kɛ autorité malienne de régulation des télécommunications de technologie de l'information et des postes n'o ye AMRTP. ye. k'a bɛ jamanadenw ladɔnniya k'a fɔ ayiwa ko nin ye soir de Bamako ye. soir de Bamako ye min ye soir de Bamako ye a ko yɔrɔ a kun fɔra k'a fɔ maaw ka taa u ka pisiw olu lakodɔn. ni i ka pisi b'i bolo i ka t'i tɔgɔ sɛbɛn a ka fɔ ko nin ye karisa ta ye min bɛ tali kɛ autorité malienne de régulation des télécommunications de technologie de l'information et des postes n'o ye AMRTP. k'a fɔ ayiwa ko
n'i y'a lajɛ maa caman bɛ yen o ma se ka taa i ka pisi lakodɔn ko ka ayiwa ko in k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ a kun bilalen bɛ ka bila décembre kalo in tile 15 de la ko waati kura wɛrɛ farala kan o ye ayiwa fo avril kalo ale tile 15 natɔ in na nin kɔni kɛra fiɲɛ kura bɔda ye maa minnu ma se ka taa u ka pisi lakodɔn limanaw o kumana e ko an t'a bila yan an ye nin sɔrɔ le soir de Bamako kɔnɔna la bi ni ala sɔnna sini fana ye don dɔ ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw bɛ bɔ k'o lakali aw ye laadiriya kɔnɔna la an b'a fɔ aw ni ce a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ